Oximlay Melatuga, don't give a look at be Jumay, November Kalukli Muba and Wore, Angafolibe, Oberajade, Cabini, Austirola. Be Kiwara Mamluga, Luga, or the Odega for Kuluguro, Cheddar, Ponminera, Finitu Buluga, Sabugaka, Musokonfaka. Aywa, Kibara Muserama, Ukonya, Ulay, and Nagafo, O me, November Kalo, Kilemuba, and Fly, O any Frunoma Flariconi, O Ulukonikumenona, O Mangai Conala, a checkoni, I am so pussy. O gosili nuna muso ale koni banana nutra na ekene sola ko ale koni fatura o koni e jogini nu koni save aywa ayra ga fo ma ko fele mi ni wala ko ame wakati mina ko bi ko ale koni be fini dugu bolo wala sa ane kidim ngaka o wadaka aywa o temeni nga we kibara wala mambulo ga dakulo ga o de ga fo segu ale koni na lamini ekene sola ko lui baraga mina kuro koni soro aywa kibara mun sera ma wula ila naga fo mi no va mun kalu klemoa ani nani kono nae segu lamini kenya so mun beno kenya na segu yerata no nyana koro fomba ani kenya so wara vana be so kono na no to e famuri dumbia mi penengana ale ni segu bugu koni fana kono nae ko dr soba mun beno ko ulukoni baraka mina kuro koni soro aywa iraga fo ko mamu kera sababu ye kani wala yake ko de ka fo banmange tondo be no amba fo ma fondation Cheikh Mansour Aidara ko aleni fondation 221 ko le jera kani baranyuma koni ke wala saka ani mina ko fole no tagadi segu kene aso ma ko ni ma aywa ko ani wala yera koni make do wala ko de ka fo mi kene ya koni wala sa obiseka na segu koni na minna ma obiseka ta kene aso la ka furakel nyumo koni ke kasoro umasege aywa ko ni mina no koni musaka koni meta million keme aleni biduru koni bonyo ko konna wa amay daga fo mina sugu mun koni dira ko oluye miye jalisi kelai ko o mina saba koni dira ani glankuro ko ani furaw ana nyogona chama o de koni dira ni mako fene nun koni aywa o temene ga be kibara ware mambulu ga dokulu ka hawre ga fo buguba ni ale bamako kindo ko funenge ndo koni beno ni ale shibita sananna ko ale koni fatura aywa kibara mun sera ma wula ila naga fo mi november kalo kile mu ba alnani kono na ko ne funenge ni fitini ni ale shi koni beta sanani koni bonyo ko konna ko ale koni fatura aywa ko ni mako fole ngoni ka faturu koni masoro dola ko de ga fo ko anaba muso de koni kundo so bayin bora ka fo ko abita fura ni na wala sa kana fura di ni mako fole ma tumamna ni ba to gola ngoni tara fura sana kana kabna fura di ama ko ana so din kon deno ko uye din kon ni kabni mi ne kanya ta ani kono ton kono na ula da fe fo dugu klale zuro yale wakati din kon yera aywa ira la fo ko ni yera so labambale dore kon kono ko dinga ba dore kumbeno ko ayera yeno mamna din so mo ko ni yayi ko uye mi docteur do ya woli kana wala sa obsega na din na je to mamna o kon na din na je ay da ka fo ko din fatura aywa kibara kunchela kibara ware mambo ga dokuluka odiga fo bayangara marala ko ba magati wale do ko ni kerani manan ko ni beno nulu fatura aywa kibara mun sera mo konya la ulu ay daga fo ko araba jante meni ko banyagana ko ni ko minna ko bajugu wale ko nchara yorola no o wale ko na ira daga fo manani ko ni beno ulu ko ni fatura wa ko eni majugu munu ye ko ma kontado masugu mun kondu kuna ne dugu ko fole nuna kana mi mauka federo butugu ko bulu daw karika ulu kono mino tagatanu ye ani katana uga balo ye anu ga bagan ye ami uga mublu mumbe yendula mogo bulu ko ye uchama kon jeni aywa ami wati mina ko bi ko finitugu kon sera ni kene kani wale anu kon temene ko ali bi ku be sega sega la ko nya la wala sa o sega ni mako fole nunu mina tuga mina aywa ambalmo ne ko ni anga bidon kibaru ka dokulo ka oni chia ko kuluma jola au ka be duna